Oh, Anyangma, ne tɔgɔ Fatou de la revue des séries du Mali Film. Mɔgɔ kuraw aw ni se, aw ni ce, aw ka abonnement na. Mɔgɔ minnu tun bɛ yen kɔrɔlen, aw merci beaucoup. Aw bɛ temps min di yan ka n lamɛn. J'espère que basi foyi t'aw la. Donc, conseil dɔ dira n ma. Donc, surtout aw kana ɲinɛ dɛ ka commentaire bila. Mais conseil dɔ dira n ma, Mama di n ma commentaire la, a dira n ma kɛrɛfɛ de. Donc, conseil dɔ dira n ma ko n ka n ka yɛlɛjuguba in dabila. Ko n ka n ka yɛlɛjuguba in dabila. Donc, n bɛ mun fɔ n bɛna essayer dɛ, mais ni n ma se a ka yafa n ma, ko n ka n ka yɛlɛjuguba in dabila. N seko tɛ o. Donc, c'est vrai que n ka yɛlɛ yɛrɛ a bɛ ne yɛrɛ la énerver tuma dɔw la, mais a bɛ kɛ cogo di? An ka taa, mais n bɛna essayer kɔni. Donc, bi baro bɛ Aya ni Awa de kan, épisode 14 à 17. Donc, Awa ka nouveau téléphone ko kuma, téléphone portable ani réseaux sociaux bi. A ye dugu tiɲɛ dɛ, et puis Mali kelen tɛ. Jamana caman réseaux sociaux ko ni téléphone portable. A kuma a ma nɔgɔn. Donc, Ahmed ye téléphone kura san Awa ye. Awa yɛrɛ, o diyara Awa ye tellement Awa yɛrɛ dɛsɛra fɛn bɛɛ de la so kɔnɔ. A dɛsɛra fɛn bɛɛ de la so kɔnɔ. Fo hali cɛ yɛrɛ o lamɛnli o ka gɛlɛ a ma. Téléphone digidigi in bolo ani réseaux sociaux n bɛ photo ta yan k'a bila nin kan, ka photo ta yan k'a bila nin kan. Nin jogo b'an bɛɛ la. A ma nɔgɔn parce que téléphone ko ani réseaux sociaux ko in kɔni a ma nɔgɔn. Ne yɛrɛ kɔni Aya a ye kosɛbɛ kɛ tuguni parce que Aya ye hali n'a ka ko tɛ quoi, parce que ale ye musokɔrɔbaw ye génération kelen an baw n'an ka mamusow an'an mɔkɛ ninnu ka génération u tɛ kelen quoi, parce que olu téléphone portable ni réseaux sociaux ko ninnu o t'olu ka vie ye, o t'olu ka ko ye. Donc hali n'a ye a b'a dɔn Awa jo tɛ ko la, mais a ye quand même Ahmed deli pour que a ka se ka téléphone di Awa ma kura ye, parce que Ahmed y'a ka téléphone ta. Jo don. I bɛ se ka to so kɔnɔ ten hali tɛ foyi i dɛsɛlen bɛ ko bɛɛ de la so kɔnɔ fo internet ko ni téléphone ko k'a bila yan k'a bila yan. Mais ni téléphone ko in ne ma fɛn yɔrɔ min na parce que musow dɔrɔn tɛ o. Bibi in na téléphone ko in tɛ musow dɔrɔn ye. A ka kɛ muso ye, a ka kɛ cɛ ye. N'an y'a lajɛ sisan i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, a ka kɛ anniversaire ye o, a ka kɛ mariage ye o, a ka kɛ baptême ye o, bɛɛ ka téléphone b'i bolo. Ka photo ta, ka vidéo kɛ, k'a bila réseau kan, ou bien k'a garder yɛrɛ. Mais bien vrai que téléphone ko in a ka wusa parce que souvenir ko de don. Parce que bibi in na i ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ mariage ou bien anniversaire la, a ye kow ja ɲɔgɔn bolo, aw b'aw ka fête ni fɛn ninnu, aw bɛ photo ɲɛnamaw ta tout ça. Mais après peut-être a tigi bɛ taɲa kuma wɛrɛ. Donc souvenir de don quoi. Donc o souvenir ka souvenir garder ni mɔgɔ ye. Mais an y'a bila yɔrɔ min na, parce que i ni mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ, aw bɛɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen sisan. Mais aw tɛ ɲɔgɔn aw bɛ pièce kelen kɔnɔ par exemple, mais aw tɛ kumala ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ yɛrɛ parce que bɛɛ b'i ka téléphone kan, réseaux sociaux, ka téléphone ta yan, k'a bila yan, ka kow kɛ tan. Mais a kuma ma nɔgɔn parce que an bɛɛ b'a la. N yɛrɛ b'a la dɛ. N ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ, n yɛrɛ b'a ko la. Mais c'est vrai que il faut que à un moment donné mɔgɔw k'u profiter ɲɔgɔn na, surtout n'aw bɛnna a kan aw ka ɲɔgɔn ye. Aw bɛ ɲɔgɔn ye tuma min na téléphone ni photo bɛ se ka ta, u si tɛ photo ta ni vidéo kɛ bali, ka photo ta ka vidéo kɛ. Mais après photo ni photo ta ninnu ka to yen dɔɔni, ka téléphone yɛrɛ ka ɲinɛ téléphone kɔ dɔɔni, k'aw profiter ɲɔgɔn na ka kuma parce que diɲɛ ye wagatinin de ye quoi. Ne yɛrɛ kɔni conseil min bɛ ne bolo, diɲɛ ye wagatinin de ye. An ka de temps en temps an ka ɲinɛ téléphone kɔ, ka wagatinin kɛ ɲɔgɔn bolo, vraiment ka ɲɔgɔn lamɛn, ka ɲɔgɔn écouter, ka ko dumanw kɛ ɲɔgɔn bolo yɛrɛ de quoi. Awɔ, o de tun ye épisode 14 ye. Donc épisode 15 sisan, minnu bɛ lamɛnni kɛ ou bien u mana bɛn conversation ma, u mana bɛn mɔgɔw ka kuma ma, u tɛ kuma daminɛ dɔn, u tɛ kuma milieu dɔn, u tɛ kuma laban dɔn. Donc u b'u to ka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na bamanankan yɛrɛ la. A hakɛ to dɛ, walahi n ka bamanankan bɛ to ka
kuma ka gɛlɛn wa a ma nɔgɔn parce que surtout n'i bɛ fɛn na vocal la directement ta a ma nɔgɔn donc minnu bɛ lamɛnni kɛ porte la minnu bɛ lamɛnni kɛ donc surtout nin ko in dabɔra olu de kama Awa ye Aya ka kuma lamɛn donc Aya ni a terimuso dɔ ou bien a cousine dɔ de tun bɛ kuma la Awa ka ko kan mais Awa nana kuma min na a bɛnna kuma min ma o y'ale tɔɔrɔ kuma y'i tɔɔrɔ i bɛnna kuma min ma kuma daminɛ ma k'i ɲɛna a milieu ma k'i ɲɛna i bɛnna wagatinin min ma dɔrɔn o y'e tɔɔrɔ mais yanni e k'o kuma f'i buramuso ye ni buramuso min don buramuso min bɛ lamɛnni kɛ et puis hakili dayɛlɛlen don dɔɔnin donc i t'i sigi ka kuma karima ne ye ka kumakan mɛn nin yɔrɔ in na a kumakan ye tɔɔrɔ mun de tun bɛ yen donc yanni k'a fɔ karisa ye i tɛ sigi k'a fɔ an yɛrɛ ye ou bien i b'a fɔ dɔrɔn yanni k'a fɔ karisa ye o kuma yɛrɛ tɛ i b'a fɔ dɔrɔn karima e ye nin kuma kɛ ne ye nin kuma mɛn mun de bɛ yen donc a bɛ kuma ɲɛf'i ye yanni e k'o kɛ e y'i ta kɛ funufunu ye k'i bila kɛrɛfɛ parce que i ye kuma mun mɛn e bolo o de ye tiɲɛ ye il faut que nin ko sugu in fana ka dabila parce que i b'a dɔn hali n'i ye mɔgɔ ka kuma hali ni i nana bɛn début ni milieu ni laban ma parce que e bɛ kuma kelen dɔrɔn de mɛn o mɔgɔ min b'e kɛrɛfɛ e b'o dɔrɔn de ka kuma mɛn mais mɔgɔ min bɛ téléphone na e t'o ka kuma mɛn o donc an ye sabali ni fɛn min digir'i la ni fɛn min ma bɛn i ma i ka o kuma fɔ a tigi ye au moins aw ka tɛmɛ o ko kan ka diɲɛlatigɛ kɛ parce que kuma caman mɔgɔw bɛ furugu ɲɔgɔn kɔrɔ nin ko sugu ninnu de la or que kuma ma taa a ma se yɔrɔ min ma ou bien a ma taa yɔrɔ min na mɔgɔ fɛ kuma n ye nin kuma mɛn karisa ye nin kuma fɔ n ye karisa ye nin kuma fɔ n bɛ taa a tigi ɲininka et puis ne yɛrɛ bolo i bɛ karisa ni karisa de lajɔ karima karisa ye nin fɔ n ye est ce que mun de kɛra n ye mun de k'i la o la mun bɛ fɛ ka nafigiya kɛ ou bien bilala ɲɔgɔn na kɛ o b'a ta dabila ou bien o na dɔ bɔ a la ou bien hali n'a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye a tɛ k'e ye parce que a b'a fɔ karisa a bɛna taa nasigi joona mais o de ka ɲi quoi mais a ye furugu ni fɛn ninnu dabila tiɲɛ ka fɔ et puis bɛɛ ka t'i ka sira fɛ quoi ne yɛrɛ kɔni bolo Awa jo tɛ nin yɔrɔ nin na hali dɔɔni mais fɛn dɔ fana bɛ yen parce que a digira la je pense a digira la kun min na parce que denko in yɛrɛ b'a yɛrɛ nin kan donc denko in b'a nin kan mais ça là affaire de denko la ne yɛrɛ kɔni bolo a kun man ka kɛ Awa nin kan komi a b'a nin kan cogo min na mais Mali n'a ko don parce que san kelen furu dɔrɔn san kelen min fêtera a ma mɛn o furu dɔrɔn donc mɔgɔ bɛ se ki au moins i b'i profiter aw ka viniw kɛ i ni cɛ yanni den ka na parce que den nalen couple la o fana ye vie wɛrɛ de ye quoi a ma nɔgɔn donc pour moi il vaut mieux profiter l'un de l'autre pour que a kana se o yɔrɔ la a kana se o yɔrɔ la fɛn na quoi donc c'est pas vraiment simple donc dans tous les cas ne yɛrɛ kɔni bolo denko ani mais denko yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce que musow dɔrɔn pression tɛ kɛ musow dɔrɔn kan a bɛ kɛ cɛw fɛnɛ kan donc k'a fɔ dɛ karisa i sera furu ye dɛ karisa i denwolo kuma min na tɛmɛ bon musow kɔni o kɔni défaut bɛ anw na parce que a mana se si dɔ la c'est plus difficile denko in a ma nɔgɔn donc mais et puis hali yɛrɛ ka boli den kɔ ou bien ka se ka jouer kɛ ni den n'i bɛ si dɔ la i bɛ dɛsɛ quoi donc c'est vrai que c'est mieux k'i ka den kɛ tout mais maintenant bɛɛ n'i ka choix donc ne yɛrɛ kɔni bolo surtout mariage 1 na ni kun ma se nin na bɛɛ bɛ miiriba jugu la ten fo a ye sabali ka pression kɛ mɔgɔw kan a mariage o a denko ye a ye sabali ka pression kɛ mɔgɔw kan ne yɛrɛ kɔni bolo ko fɛn tɛ quoi et puis épisode 16 uniforme Bouctou bɛ plaisir kɛ ne parce que u bɛ sujet fɛn fɛn na actualité de don uniforme ko in Mali la uniforme ko in kɛra baara ye bon faransi fana an fana m'an ta la yan dɛ parce que Mali dɔrɔn tɛ an fana m'an ta la yan ne yɛrɛ kɔni franchement ne ka ko yɛrɛ de tɛ uniforme ko in ne kɔni ka ko tɛ dɛ n ka ko yɛrɛ de tɛ uniforme ko in parce que ne bolo fini b'an bolo surtout an faransikanw yan an ka mariage tɛ comme ani an ka baptême ninnu tɛ comme bamakɔkaw bɛ cogo min na parce que bamakɔkaw b'a la jeudi dimanche olu ye mariage ye et puis don tɔw la baptême bɛ se ka kɛ donc anw dun yan yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na déjà donc différence bɛ yen donc maintenant fini kɔni o b'an bolo yan donc fini b'i bolo mun b'i bolo i b'o ta k'o don dɔrɔn ka fɛ mais k'a fɔ ko uniforme ko a donna tan a bɔra tan ne yɛrɛ bolo ka mɔgɔw fɛn togo sugu dɔ la quoi i bɛ se ka proposition kɛ maintenant i bɛ se ka proposition kɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'a ta problème t'a la i
b'a fɔ karima ok n bɛ proposition kɛ mais a kana kɛ dimi ye ou bien forceli ye mɔgɔw kan quoi donc minnu bɛ se ou bien a ka di minnu ye olu k'a ta donc maintenant minnu tɛ se ou bien a man di minnu yɛrɛ u t'a ta point barre et puis bɛɛ bɛ tɛmɛ i ka kow fɛ mais n'a kɛra kɛlɛ ni fɛn ninnu ye ou bien lajabali ni fɛn ninnu ye i ma n ka uniforme ta dɛ i ye n ka uniforme ta dɛ ou bien kɛlɛ ye famille kɔnɔ parce que bibi in na mun bɔlen don famille Keyita ka uniforme Keyita musow ka uniforme an terimuso damaw groupe 10 ka uniforme nin bɛɛ uniforme non ne yɛrɛ kɔni bolo franchement bɛɛ n'i ka ɲɛnajɛ cogo nin kɔni tɛ ne ta ye dɛ sincèrement mais après a ka di minnu ye mais ne bolo a kana kɛ obligation ye ou bien a ka kɛ dimi ye parce que dɔw u b'a kɛ comme chef de guerre ninnu dɔw minnu bɛ se ko la ou bien minnu yɛrɛ a ka di minnu ye donc u bɛ tɔw forcer cogo sugu dɔ la ka groupe ko la i bɛ se ka dinɛ bɛ se ka tigɛ i la ou bien fɛn dɔ ne yɛrɛ kɔni bolo a ma dabɔ o kama quoi i bɛ se ka proposition kɛ a ka di minnu ye u k'a ta a man di minnu ye u k'a to yen et puis se bɛ minnu ye olu k'a ta se tɛ minnu ye u k'a to yen donc i bɛ se ka proposition kɛ mais k'a kɛ obligé ye mɔgɔw poche kɔnɔna ye et puis bi ni kunun tɛ ou bien bi ni sini mɔgɔ si t'a dɔn parce que i bɛ se ka mɔgɔw obligé ka fɛn dɔ ta prix dɔ la parce que a 60 000 ne et puis prix ninnu yɛrɛ c'est exagéré quoi parce que fɔli la mɔgɔw tun bɛ fɛn ta dɔrɔn pour que ŋaniya yira 400 ni 600 ninnu ni fɛn ninnu ani 1000 mètre ninnu mais là sisan a gazinière ko n'a critique ra ta bisimila ni gazinière wari tɛ mɔgɔ min bolo i t'i dogo ou bien u tɛna kɛ nin groupe la bilen ou bien i bɛna kojuguba kɛ dɔ kɛ pour que ka se ka non a ye sabali diɲɛ wagatinin dɔrɔn de an ka wagatinin passe ɲɔgɔn fɛ donc finiko in yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ kɔni bolo da foyi t'a la mais bɛɛ n'i ka ko et puis ne y'a fɔ n'a digira mɔgɔ min na franchement ma dabɔ foyi de kama donc n'a digira mɔgɔ min na a yafa n ma parce que minnu b'a fɛn a yafa n ma n t'a dabɔ o kama foyi donc a dabɔra de n b'a dɔn a dabɔra ɲɛnajɛ de kama et puis aw ka fɛn quoi mais ni dɔ bɛ déranger groupe la ne yɛrɛ kɔni bolo a man ɲi parce que i bɛ juru min de k'i yɛrɛ kan fufalaki mais n'a digira mɔgɔ min na a yafa n ma n t'a dabɔ o kama donc épisode 17 la sisan dilanko in a kuma ma nɔgɔn dilanko in kuma ma nɔgɔn mais a kuma kan ka kɛ pour que faamuyali ka sɔrɔ ko dɔw la mais Bukutunu TV kɔni et puis couple dilanko in ma nɔgɔn et puis ka tila ka buramuso ko dɔw la a tɔw kan a ma nɔgɔn hali dɔɔni Mali la et puis peut-être yɔrɔ dɔw fɛnɛ na musow kɔni bɛ dilanko in kɛ ko wɛrɛ ye u ka partenaire ni ɲɔgɔn cɛ mais ne bolo en fait dugu bɛɛ n'a taabolo de don et puis du bɛɛ n'a taabolo fɛnɛ de don donc ne bolo peut-être u b'a kɛ ko wɛrɛ ye parce que muso caman tɛ wariw ou bien fɛnw sɔrɔ u cɛw bolo ni o ko tɛ donc après a ko ma nɔgɔn mais c'est pas que n jɛra n'a ye dɛ n m'o fɔ n ma d'accord a principe kɔni pour moi o man ka kɛ quoi parce que dilanko in yɛrɛ c'est pas cɛw ka ko tɛ ou bien musow ka ko tɛ ne bolo parce que kuma caman n bɛ muso caman fɛn ko cɛw ka ko de don mais cɛw dɔrɔn ka ko tɛ o an yɛrɛ musow kan ka an ka ko don parce que fɛn min de don a bɛ bɛɛ de nimisi wasa i ni ka mɔgɔ n'o ye fɛn dɔw k'i la dilanko la a bɛ bɛɛ de nimisi wasa wa kuma ma nɔgɔn a ye hakɛ to parce que nin fɛn kuma in a ma nɔgɔn hali dɔɔni nin kuma in ma nɔgɔn hali dɔɔni mais fɛn min don ne bolo a bɛ rapprochement de kɛ cɛ ni muso cɛ parce que cɛ ni muso ye parce que aw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ et puis ka jarabi tɔ bɛ yiriwa quoi o dilanko in na ne bolo donc a ma se chantage ka kɛ k'a fɔ i bɛ nin fɛn in di yan ou bien i bɛ i yɛrɛ furugu i cɛ bolo dilan kɔnɔ parce que i bɛ fɛ ka fɛn dɔ de sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni bolo nin ma se nin na quoi mais aw ye fɛn dɔ fɛnɛ fɔ mun ye tiɲɛ parce que an musow ani cɛw an ka
dilanko in a ma nɔgɔn. Muso pourquoi a ma nɔgɔn kosɛbɛ parce que n'a hakili bɛ fɛn dɔ la dilanko in ma nɔgɔn a ma mais c'est pour ça n ko fɛn bɛɛ ye communication de ko in na il faut que mɔgɔ aw ka communiquer de il faut que kuma in de ka kɛ pour que et puis cɛ ka muso dɔn ko muso b'a cɛ dɔn cogo min na donc munna parce que nin kuma la i muso tɛ fɛ parce que comme Ahmed yɛrɛ terikɛ ye Ahmed ɲininka cogo min na parce que Ahmed fɛnɛ ye erreur k'o yɔrɔ la ale ma sɔn ale furugufurugula u furugufurugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ u fila bɛɛ parce que u ma ɲɔgɔn faamuya et puis kuma ma kɛ o donc Ahmed bɛ aw yɛrɛ ɲuman Ahmed bɛ boli la ale kɔ ale fana bɛ boli la Ahmed ɲɛ donc la kuma ma kɛ o donc u bɛ ɲɔgɔn ɲinina cogo min na tan kuma ma kɛ o donc maintenant terikɛ in ye mun fɔ Ahmed ye est ce qu'il y'a ɲininka mun b'a la Ahmed ko non k'a ma ɲininka ale b'a ta dɔrɔn ɲininka ale ma ɲininka or que sisan muso fɛn dɔ b'a kunkolo la donc le fait k'a ka kuma cɛ fɛ dɔrɔn n'a y'o fɛn bɔ a kunkolo la i bɛ se k'a la tranquilliser et puis a bɛ sɔn i ta ma fɛn ye kuma dɔrɔn de o et puis sisan hali mɔgɔ muso minnu yɛrɛ ni fɛn t'u la ten ou bien a fɛn u tɛ fɛ k'a kɛ dɔrɔn de n'i b'i muso dɔn caresse yan nɔ ka caresse ka massage ni fɛn ninnu k'a la ou bien cɛ fɛnɛ dɛ n kan bɛ côté fila bɛɛ de ma mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ minnu dɔn donc ka caresse ni fɛn ninnu kɛ a b'a tigi la sewa et puis fɛnw bɛ na ten de donc ne yɛrɛ kɔni bolo nin yɔrɔ in ka ɲɔgɔn dɔn et puis ka kuma ni fɛn ninnu ɲɔgɔn fɛ ka to ka baroninw kɛ a bɛɛ bɛ nin ko nɔgɔya quoi a bɛɛ bɛ nin ko nɔgɔya mais mun ye Aya ta de sa Aya la n ma sɔn i ta in ma se in na dɛ parce que kuma ma nɔgɔn déjà nin dilanko kuma in i yɛrɛ ni woloba cɛ a kuma ma nɔgɔn n'a fɔra ko buramuso kunturu ayi Aya ne ma sɔn n sɔnna Awa ta ma se in na dɛ a ma nɔgɔn hali dɔɔni dɛ a ma nɔgɔn yɛrɛ de et puis fɛn min ye muso filanan ko ye Awa Aya e ka sabali e delila yɛrɛ de an k'o bila yɛrɛ de an k'o bila Aya an ma sɔn nin ze in na dɛ i dimina ze in na dɛ fo muso filanan yɛrɛ mais c'est vrai que muso caman bɛ fɛn ninnu kɛ a ko dɔ ye donc et puis comme de toutes les façons a mɛ terikɛ y'a conseillé cogo min na ko ni a ma fɛn k'i bɛ muso filanan ta mais o fana tɛ solution ne bolo o tɛ solution ye parce que problème bɛna créer encore i bɛna problème dɔ de lase i ka du ma o ye kelen et puis problème mun bɛna créer tuguni i bɛna problème parce que o problème i ye mun sɔrɔ ni i muso fɔlɔ ye i bɛ se k'o sɔrɔ ni filanan fɛnɛ o parce que o problème kelen in de bɛna poser o hali n'i y'u bila concurrence la i b'u bila concurrence la u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o mais est ce que i bɛna satisfait au final et puis i ka du bɛna kɛ cogo min na surtout musow tɛna bɛn rivalité a ma nɔgɔn donc ça c'est des choses pour moi il faut n'i bɛ muso fɛ a y'a essayer ni muso ni cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a essayer ka faamuyali kɛ et puis ka ɲɔgɔn lafaamuya ko wɛrɛ la ka ɲɔgɔn lafaamuya ka ɲɔgɔn dɔn et puis ka kuma foyi t'o bɔ ne yɛrɛ kɔni bolo pour que bɛn ka se ka don du kɔnɔ cogo min na donc en tout cas mun bɛ n bolo k'a fɔ ye épisode 14 à 17 la o de nin ye ne ye bi o de kun ye ne ye bi surtout ne yɛrɛ kɔni bolo communication o ye fondation o ye couple fondation yɛrɛ de aw kana sɛgɛn communication na aw kana sɛgɛn kuma la aw kana sɛgɛn ɲɔgɔn lamɛn la foyi t'o bɔ donc karisa y'a fɔ tan karisa y'a kɛ tan foyi tɛ ka ɲɔgɔn lamɛn et puis a ka kɛ ɲɔgɔn lamɛn min a ka kɛ furu kɔnɔna ye cɛ ni muso cɛ den ni parents cɛ buramuso ni buramuso fitinin ni buramuso kɔrɔba cɛ etc nin bɛɛ de b'a kɔnɔ kuma yɔrɔ bɛɛ baara yɔrɔ la kuma parce que malentendu bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ donc communication kɔnɔ o de ye relation bɛɛ fondation et relation de y'a bɛɛ fondation donc surtout aw kana ɲinɛ dɛ aw abonné aw ka tila ka cloche activer pour que ka notification sɔrɔ surtout aw kana ɲinɛ fɛnɛ dɛ a y'a partager aw kana sɛgɛn aw kana ɲinɛ a y'a partager an ka caya ka kɛ comme kɔnɔgulo an ka baroninw kɛ a ye baroninw daminɛ sa an k'a daminɛ donc a ye
a ye soin ta u yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛmɔgɔw a k'an bɛn wagati wɛrɛ